Assalamu alaikum Shirifla kanubagaw an b'a fɔ ye kaw ni yantuma ni an ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ tugu ni karido an ba in na nin kɛnɛ in kɔnɔ ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye ko sans langue de bois an b'a fɔ ye na ka aw bisimila aw danse an ka ni jɛmukan in kɔnɔ ayiwa bi an ye wele bila maa mun ye parti jama ɲɛma ye ale tɔgɔ ko Jean-Marie Idrissa Sangare ale de sɔrɔla k'an ka bi weleli jaabi ayiwa Jean-Marie Idrissa Sangare an b'a f'i ye i k'i bisimila an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye sans langue de bois i danse ba diyara n ye aw yɛrɛ ni ce an bɛ Sirifila direction mɔgɔw fo ani aw ka jamukan lamɛnbagaw ana lajɛbagaw n bɛ bɛɛ fo ni diyara n ye kosɛbɛ weleli jaabili diyara n ye kosɛbɛ i danse an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ ayiwa an bɛ fɛ ka a yirila k'an ye ja dɔw labɛn nin ye laadala ko de ye ni jɛmukan in kɔnɔ ja minnu bɛ kuma i yɛrɛ kan i sɔrɔla ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ donc a ja in a bɛ walawala maa mun fɛ o de ye Alhamidu Badini an bɛ taa n'o ye fɔlɔ an bɛ tila ka segin ka na ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka don babu yɛrɛ kɔnɔ an ka taa n'a ye. Jean-Marie Idrissa Sangare bangira Bamako ka bɛn marisi kalo tile 31 ma san 1965 a y'a ka kalan kɛ an ka jamana ekɔliso minnu na o de ye école Liberté, école Mamadou Konaté, école Prosper Camara, école de la Cathédrale ani lycée Askia Mohamed ni ka sɔrɔ ka kunda Côte d'Ivoire jamana kan yen a y'a ka baki kɛ Abidjan lycée classique la ka bɛn san 1984 Côte d'Ivoire jamana kɔfɛ Jean-Marie Idrissa Sangare ye kalan kɛ Sénégal kanw fɛ k'a ta san 1984 kana bila san 1986 la a ye kalan kɛ Dakar sanfɛ kalanso la a bɛ fɔ ekɔliso min ma école normale supérieure de technologie o kalan tɛmɛlen kɔ a y'a kunsin Canada ni o ye farafina kɔkan jamana dɔ ye yen jamana kɔnɔ a ye kalan kɛ Québec sanfɛ kalanso la k'a ta san 1987 la kana bila san 1989 wa a y'a ka kalan kuncɛ Québec ni ingénieria diplôme ye kalanbolo farala a bɛ fɔ mun ma génie électrique san 2 kɔnɔna na k'a ta san 1996 la kana bila san 1998 la an ka jamana faaba Bamako o yelen ko seleke min bɛ n'a bɛ f'a ma réseau d'électricité de Bamako o jɔyɔrɔ tala ka kalifa ma wa o tɛmɛlen kɔ a kɛra EDMSA yelen ko carini maa ɲɛma ye k'a ta san 1998 kana bila san 2007 la Jean-Marie Idrissa Sangare ɲan'a ka don an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka gouvernement kɔnɔ san 2013 a ka ca dɔ kun bɛnlen don mun ma o de ye fɛsɛfɛsɛli ani cakɛdaw koɲa ɲɛnɛbɔli yelen ko ima tasumako kadara kɔnɔna na Jean-Marie Idrissa Sangare ye politiki tɔn jama maa ɲɛma ye wa u ka cɛbɔ don juillet kalo kalata nataw la Jean-Marie Idrissa Sangare furulen don wa Ala y'a gɛrɛsigɛ denmisɛn 3 la kan caman fɔli Ala y'u nɔgɔya ye o kanw bɛ tali kɛ bamanankan français kan ani anglais-kan na hatɛ kan caman fɔli Jean-Marie Sangare i danse tuguni an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn ni kan minnu fɔlen walima n'o y'a sɔrɔ i bɛ filakan mɛn wa filakan ma fɔ ɲɛna n wolola Bamako an ye Buguni filaw ye ma filakan sɔrɔ ka mɛn nka n bɛ n jija ka filakan mɛn yanni ko dɔw tuma cɛ ye fila bamananw ye o faamuyana kosɛbɛ ayiwa politiki tɔn mun tɔgɔ jama an bɛɛ y'a ye an ka ja ninnu kɔnɔ sisan nɔ e de ye o ɲɛmaaba ye nka kow daminɛ tuma jɛkulu tɔn de kun don an bɛ se k'o fɔ o cogo la an bɛ se k'a dɔn yɛlɛma donna kow la cogo jumɛn ka bɔ jɛkulu tɔnya la ka yɛlɛma ka kɛ parti tɔn ye i ka ɲininkali diyara n ye e segin an ka parti in a histoire kan dɔɔni san 2012 yɛlɛma min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni fanga kɛra fanga bin ani denmisɛnnin caman ye ɲɔgɔn ye n dɔgɔw b'u la n teriw b'u la k'an ka sigi ka jamana tagabolo mafilɛ an fana k'an da don ko la o nana wolo mun na o nana wolo parti dɔ de la n'o tɔgɔ ye ko CAP ko Convergence des Actions pour le Peuple o parti an y'o sɛbɛnfura sɔrɔ février la san 2013 la ani élection ko kumaw bɛnna bon parti kura kun don an yɛrɛ kun ma a sigi ɲɛnama fɔlɔ an de bɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka parti basiw sigi jamana ɲɛfɛ nka a tuma la ne de kun ye parti président ye a premier vice président kun ye Racine Thiam ye Racine Thiam nana yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka kɛ candidat ye ɲɔgɔn sɔsɔ bɔra a ko la an ko ko parti a ma taa yɔrɔ la fɔlɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ i bolo bɔ présidenya nɔfɛ nka an k'a lajɛ
kɔrɔbalen minnu tun bɛ ɲɛfɛ minnu bolo bɔlen président ko la ani an hakili la minnu bɛ se ka kɛ Mali président ye an ka tugu a dɔw nɔfɛ u k'an dɛmɛ an ka parti ka taa ɲɛ bɛn ma k'a ko la ne ni parti n dɔgɔw caman an bɔra la a bɛnna ni mun ye a bɛnna ni candidat Ibrahim Boubacar Keïta ka laɲini ka fɔ k'an ka dɛmɛ an n'ale sigira ka kuma an y'a fɔ a ye an b'a dɛmɛ condition min na o fɔra ye a diyara n'a ye a ye ne yɛrɛ kɛ directeur de campagne adjoint dɔ ye mais comme politique an ye politique tɔn de dilan k'a fɔ k'an bɛ politique kɛ an m'a kɛ président sigi kama élection bannen Ibrahim Boubacar Keïta kɛra Mali président a ma kɛ dugula mɔgɔ si ye a ye ne ta gouvernement na an da bɛna maga olu ne talen gouvernement na o tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko tɔw ka to kunbala na donc minnu bɔra n'an tun y'a kɛ association jama ye ka Ibrahim Boubacar Keïta dɛmɛ an y'a ɲini k'a fɔ pour que tɔw ka se ka taa élection na o y'a sɔrɔ élection législative bolo dalen don pour que ka taa élection na f'an ka kɛ parti ye o la hali n'an fanga ka dɔgɔ an ni mɔgɔw bɛ se ka jɛ parti wɛrɛw bɛ se ka jɛ an ka mɔgɔw bɛ kin minnu kɔnɔ u bɛ commune minnu kɔnɔ walasa ka liste bɔ an ka participer donc nin de y'a histoire ye min y'a to an y'a karaba ka kɛ parti ye parce que élection ma tan d'an ma an président sigi kɛra septembre la octobre déjà élection législative kɛra voilà nin de y'a raison baw o kɔrɔ fɔ faamuyana kosɛbɛ aw ka politique tɔn in an bɛ fɛ ka dɔn n'o y'a sɔrɔ a lakodɔnnen don ka cari jamana fan bɛɛ fɛ wa section joli b'aw bolo sous section joli b'aw bolo k'a ta an ka faba kɔnɔ fo ka na se an ka région ma ka tila ka taa an ka cercle la politique min f'i ye kuma la politique tɔn kura don politique tɔn denmisɛnnin don k'a ta a création ka na se bi la 105 2013 2018 105 in kɔnɔna la ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ politique kɛ i b'a fɔ ko tɔn k'a lakodɔn a ma nɔgɔn parce que fɛn caman b'a kɔnɔ hali a ka dan a musakaw ma ni k'i bɛ parti implanté yɔrɔw la hali mɔgɔ minnu bɛ wuli ka taa kuma fɔ fo nafolo ka k'i bolo mais anw ye jate min minɛ k'a fɔ an tɛna don parti kɔrɔba ninnu na an tɛ don a la mun na parce que an bɛ fɛ k'a ko tiɲɛ don parce que min tun bɛ se ka nɔgɔya an ma sisan ka taa don o la k'an sigi o la ka poste sɔrɔ mais o t'an ka laɲini ye an de bɛ fɛ denmisɛnninw min bɛ parti kɔnɔ u ka politique gɛlɛya dɔn n'u y'a gɛlɛya dɔn sini a fɔcogo a n'a kɛcogo o bɛ nɔgɔya u ma an bɛ don min na comme bi pour que ka parti lakodɔn pour que ka to parti ka se k'a fɔ ko n ka lasigiden bɛ yan a bɛ yan a bɛ yan f'i ka taa élection de la sinon an y'a fɔ cogo min na a comité sigi o comité de base o sigili o ka nɔgɔ bɛɛ ma i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛna tɛgɛrɛ ni jɛnbe fɔ i ye k'a f'i ye k'u b'i ka parti la ka sɔrɔ u ci de y'o ye u b'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais ni élection de kɛra i yɛrɛ ka fanga ye min ye i b'o dɔn anw kɔni élection législative kɛ an ma lasigiden sɔrɔ assemblée la o dɔnnen don parce que an y'a kɛ de pour que an ka expérience sɔrɔ élection maire sigi o mɛnna a reportera siɲɛ caman nka a laban nana kɛ décembre 2016 la an ye lasigiden minnu sɔrɔ a la an ye élu minnu sɔrɔ a la a taara 23 la mɔgɔ 23 an ye 4 sɔrɔ Bamakɔ o 4 yɛrɛ kɔnɔ dɔ y'an janfa a b'a yɛrɛ y'a sɔrɔ dɔrɔn ale bɔra ka taa dɔ wɛrɛ la mais jamana tɔ fan dɔ la an ye Buguni cercle la an ye dɔ sɔrɔ an ye Kita an ye dɔ sɔrɔ an ye dɔ sɔrɔ Jɛnɛ an ye dɔ sɔrɔ Segu halisa baara min don baara gɛlɛn don mais don kelen baara tɛ k'a daminɛ dɔɔni fo don dɔ la i bɛ se donc o sɔrɔli min kɛra an b'a dɔn a sɔrɔla gɛlɛya la mais an bɛ se ka waso n'a ye n ye min fɔ nin ye n'i ye tɔn kura dayɛlɛ denmisɛnninw de b'a kɔnɔ fɛn 3 b'a kɔnɔ fo denmisɛnninw yɛrɛ ka faamuyali kɛ ko la u ka ko dɔn san'u ka ko kɛ u bɛ temps min ta u bɛ temps jan ta dɛ donc an kɔni ka laɲini ye min ye nin ko in an bɛ ɲɛta de dilan voilà kosɛbɛ ayiwa kalafili minnu tɛmɛna ka sanga ni san 2013 ma i n'i ka jama farala fanga ni yɔrɔbatigiw kan n'a bɛ fɔ mun ma nanzarakan na ko majorité présidentielle o kɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta ye bonyamasegin kɛ i ye k'i kɛ minisiri ye mun ɲɛsinnen bɛ kunnafoni kow ma nka i ma mɛn o jɔyɔrɔ la an bɛ se k'a dɔn sabu jumɛn nana na o baarabila ye ayiwa i y'a bila i yɛrɛ ye de walima i bolo bɔra a la de ni tɛ kuma gɛlɛn ye i ye min fɔ tiɲɛ don
i bɛ k'a ka gouvernement fɔlɔ la ne kɛra ministre de la communication nka ka tatamli to premier ministre la tatamli ka démission o n'anw ka tagali bɛnna mais mɔgɔ m'an wele k'a fɔ an ye k'i bɔra la min de la mɔgɔ kɔni m'a fɔ an ɲɛna kun min y'a to an bɔra la mais i bɛ faamuyali ko la n'i welela ni don min na n'i labilala bon bonya de bɛ se ka kɛ karisa n b'a fɛ n y'i labila bon o ma sɔrɔ a la mais o si tɛ basi ye mais kalo 8 in kɔnɔ a y'a to an ye caman faamuya jamana ko la o y'a la belebele ye parce que i bɛ se ka politique kɛ k'a daminɛ fo ka t'i si ban i tɛ nin opportunité sɔrɔ. I ye kalo 8 de kɛ ne ye kalo 8 de k'a la ministériya la o kalo 8 in kɔnɔna la i bɛ se ka jateminɛ k'a fɔ k'a kɛra bonyamasegin ye ne bolo bonyamasegin tɛ parce que ne bɛ don Ibrahim ka campagne na don min na n y'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna n ko n mana n tɛna ministériya kama ne tun ye député ya tenté en 2007 commune 2 la an taara deuxième tour la n ko n bɛ fɛ ka kɛ député tɛ ministériya kɔ mais ministériya in nalen o ye n ta mɔgɔ ma ɲininka dɛ ma ɲininka i tɛ ministériya kɔ nka o bɛɛ n'a ta i sɔnna ka k'a ye n'i welela premier ministre ye ne wele k'a mɔgɔ bɛ n na ko n ka n'a ka bureau la n taara a ka bureau la a ye n sigi k'a fɔ ko président ye confiance dan kan ko ka kɛ ministre ne ko n ko a bon ko awɔ n ko ministre jɔ ko communication n ko a bon ko awɔ ne ko n ko aw tɛ ne ka formation la k'u b'a dɔn ko nka k'u ye n bila nin na ko n bɛ se ka kɛ maa y'i bonya i b'a bonya ministériya in tɛ k'a fɔ ko i bɛ se ka bila yɔrɔ la min n'i ka baara ka kan politique poste de don i bɛ fɛn de faamu ka mɔgɔw bila baara la ka baara coordonner donc hali ni bila e mana e ye journaliste ye sisan o mana e bila ministre de la santé la i baarakɛ cogo de b'a to i bɛ kow lataa ɲɛ o kɔrɔ tɛ k'e fo ka kɛ docteur ye ou infirmier o fɛn tɛ donc a kalo 8 in kɔni kɔrɔ ne ye nafa sɔrɔ a la an bɔra a la a kun ma fɔ an ye mais o si tɛ basi ye jamana jɔ don i bɛ se ka jamana baara cogoya wɛrɛ la min tɛ ministériya ye ne ye baara kɛ service public la i y'a fɔ kuma la ne ye baara kɛ énergie la ka énergie bila k'a bila an yɛrɛ ye mɔgɔ man gɛn ka bila an yɛrɛ ye ka taa k'an ka entreprise dayɛlɛ o ye ko dɔ ye c'est que an bɛ fɛ ka taa ɲɛ de la an bɛ k'o de ɲini donc min ye a laban cogo ye ne kelen tɛ o mɔgɔ caman bɛ ten dɛ caman y'a fɔ ko i bɛ bɔ ministériya la k'u b'a mɛn télé la tiɲɛ don o fana ye fiɲɛba ye an ka jamana in na parce que n'i ye maa wele bonya la n'i b'a bila don min a fɔ a ɲɛna karisa a tɛ kɛ o bonya kelen o tɛ kɛ i b'a fɔ k'u bɛ siran ka fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna mais o tɛ ni kɔni fɛn tɛ f'i ye i b'a mɛn ou bien n'i ma i b'a dɔn ni gouvernement bɛ sigi u bɛ minnu kan ka don a la tuguni u b'olu wele n'i ma wele yɛrɛ bɛ ko dɔ faamu o senfɛ jatigɛ caman bɛ maaw minɛ dɛ ni i bɛ jatigɛ kɛ n'i nɔrɔlen don a poste la i bɛ jatigɛ mais fɛn min don o yɛlɛma fitinin don mais ne kɔnɔ a ka ɲi bonya de mɔgɔw bɛ taa nin responsabilité ba in ta k'i da don jamana ko la n'a ko bɛ kɛ bonya kɔnɔ k'i wele a tɛ maa fa o karisa ne de ye wele an kana baara kɛ hali n'i ma kun fɔ n tɛ fɛ baara in ka continuer bi o tɛ maa si faga o de ka fisa mɔgɔw sigilen u ka taa mɛn jabaranin ni radio la k'u démissionnera ka tila ka kɛ kuma caman ye nafa t'a la o faamuyana yɛlɛma kan ka don o baara kɛcogo ninnu na an ka jamana in kɔnɔ aw ka politikitɔ in jama a ka lajɛrɛ mun bolodara awril kalo tɛmɛnen na Memorial Modibo Keyita la mun senfɛ i sugantira ka kɛ aw ka cɛbɔ ye jamana ɲɛma kalafili nataw la o sugantili bɛna se ka kɛ jigifa ye aw ka tɔn in kɔnɔ wa ne dalen b'a la parce que an ye tɔn in créé président ya confiera ne na n'i kɔni ye parti politique sigi f'i ka congrès kɛ kuma ni kuma san naani o san n'i bɛ congrès kɛ o furancɛ la conférence nationale bɛ kɛ mais an y'a jateminɛ k'a fɔ an y'an ka tɔn sigi ni hakili min ye sanni an ka congrès kɛ fo tɔndenw minnu y'a ɲɛmɔgɔ ye f'u fana k'a jira k'a fɔ ko fanga b'u la o dun fanga tɛ ka jira ni élection tɛ donc an kun sigilen bɛ ka élection de makɔnɔ n'an ye élection kɛ minnu mana kɛ élu ye ou bien hali n'u ma kɛ élu ye nka n'u kɔni y'a jira k'a fɔ mɔgɔw b'u kɔ u bɛ politique la min kama u lamɛnlen don a mana kɛ togoda ye a mana kɛ buguda ye a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u lamɛnnen don olu de kan ka kɛ parti ɲɛmɔgɔw ye donc an nana congrès nin kɛ san 5 kɔfɛ ka congrès kɛ a congrès a wolola mun na ka tila ka confiance da ne kan k'a fɔ ko n ka kɛ président ye tuguni ne kɔni bolo bonya don o y'a di yan hɔrɔnya la n y'a minɛ hɔrɔnya la mais min don bonya min don i t'a kɛ ni waso ye parce que baara de ka bon a baara ka bon f'a ka bon cɛsiri dan don n'i kɛra politique ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ mɔgɔw b'a filɛ ko ko nɔgɔn don ko nɔgɔn tɛ
ni kɛra politique mɔgɔ ye i bɛ ko bɛɛ de kun surtout tɔgɔ de b'a la k'a fɔ k'an bɛ namaratɔ tɔgɔ de b'a la k'a fɔ k'an bɛ janfanti o bɛ ko min na k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. maa caman de y'o kumakan kelen ninnu fɔ an ka nin jɛmukan in kɔnɔ. mais o de don n'i ma wari di politique mɔgɔ n'i ma wari di mɔgɔw ma o tɛna e dun ko k'i bɛna jamana kuma de fɔ jamanadenw tɛna i lamɛn o ko bɛ dilan cogo di. a dilan man di. a bɛ dilan ni hɔrɔnya ye min ye o ye politique mɔgɔw fana jɛ an ka kuma tiɲɛ fɔ ni nafolo nana jamana ko la dɔrɔn ka nafolo bila ko ɲɛma ka hɔrɔnya to kɔfɛ ka ladiriya to kɔfɛ jamana bɛ coro an b'o de dingɛ kɔnɔ donc ni président min dira ne ma ne tɛ se k'a ta ni waso ye mais baara de don a bɛ continuer an ka laɲini ye min ye cadre minnu bɛ yen n'u fana sera u mana kɔgɔ wagati sangani na u fana bɛ ɲɛmɔgɔya ta n'ala sɔnna ni ala sɔnna an bɛ don minnu na ko bi i ko k'i tɛ fanga niyɔrɔbatigiw fɛ ayiwa i ko k'i tɛ fanga sennamatɔntigiw fana fɛ o bɛɛ n'a ta i dun bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ mun ye plateforme ye a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko plateforme i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ an ye o ko kan dɛ. plateforme nin a sigira ni kan dɔ de ye mɔgɔ caman b'a kɔnɔ minnu ni fanga jɛra kosɛbɛ an y'a ye jaw la awɔ non caman b'a kɔnɔ minnu ni fanga jɛra aw yɛrɛ ka kɛnɛ kan an ka kɛnɛ Musa Mara ni ale kɛra premier ministre k'ale dɔrɔn tɔgɔ fɔ ani candidat kura caman bɛ yen minnu siɲɛ fɔlɔ ye nin ye politique la u nana ka maliyɛnw don mais a caman tun tɛ jamana kɔfɛ u nana k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u sen don politique la k'u b'u kan bɔ présidence ko nɔfɛ bon miirinata ye mun ye k'a fɔ ko jamana in a gɛlɛyara ka gɛlɛya fo ka se niveau na fo yɛlɛma ka kɛ mais opposition ka kɛlɛ o ni majorité ka kɛlɛ o dɔnnen don o ye de n ye sina de ye a b'i bolo a di yan anw ko ma ko sinaya ko dɔrɔn tɛ sinaya bɛ yen dɛ mais o dɔrɔn tɛ an ka miiri soba in na an ka miiri faba in na an ka miiri jamana la jamana in de ye kunko ye ni jamana in ta ma ɲɛnabɔ opposition côté majorité côté et puis an y'a fɔ fɛnɛ f'an mɔgɔ de ka sɔrɔ ni maliyɛn i kɛra bɔrɔ o bɔrɔ ye i kɛra parti o parti ye n'i bɛ mali ɲɛtaga de fɛ fo kuma ka k'i fɛ ka a ko tɛna se ka to ten dɔrɔn ko e ye jɛɲɔgɔn ye IBK ye ou bien e ye jɛɲɔgɔn ye Sumayila ye o tɛ se ka ko ɲɛnabɔ f'an ka sigi de an ka kɛ ko ta ni hakili ye an ka ko ta ni miiri ye ka jamana in bila ko ɲɛma voilà. o fana faamuya na ayiwa i ka kumakan fɔlɔ aw ka lajɛrɛba in senfɛ o kɛra ko an ka jamana bɛ lahala mun na o sɔrɔla jamana labara cogo la nkalon kan kosɛbɛ ayiwa o de kama fana i ka laɲini ye ka danaya sabati jamana ɲɛmaw ni kɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka a dɔn n'o y'a sɔrɔ e Sangare n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ kɛra seere ye nkalontigɛya wale dɔw la k'i to ɲɛmaya la wa. ɲɛmaya suguya ka ca ɲɛmaya tɛ dan ministeriya ma n'a f'i ye ɲɛmaya kɛ énergie la ka bɔ énergie la k'an yɛrɛ ka société dayɛlɛ n y'o ɲɛmaya n'i bɛ jamana in kɔnɔ i kɔni b'a dɔn min bɛ yan nkalontigɛ walew o dɔrɔn de bɛ yan jamana in sigilen don o kan a sigilen don nkalon kan tiɲɛ tɛ fɔ o dun ye kojugu ye dɛ n'i y'a ɲɔngirilen ye a kɔrɔ filɛ nin ye an kana taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ o parce que ni ko n y'a fɔ mali jamana ye jamana kɔrɔ don an mana ka denmisɛnninw ye cogo o cogo an ye kuma kɔrɔw mɛn o jamana in sigilen don min kan i ye faama i ye fantan ye o i mana kɛ siya o siya ye mɔgɔw ka kɛ dala kelentigiw ye u ka kɛ ladiriw ye n'i ye min fɔ i b'a kɛ n'i tɛ se fana i b'a fɔ wariko kuma tun tɛ fɔ yan ne si ye san 53 ye mais n ye min ye a man jan dɛ n faw bɛ yen n kɔrɔw bɛ yen mais n ye min ye a man jan maliyɛn dɔnnen don ne mun ye k'a bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ se ka farinya i bɛ se ka kɛ silamɛ i bɛ kɛ chrétien i n t'a si la yɛrɛ i bɛ se ka k'o ye nka i bɛɛ dɔnnen don ni min ye ko mɔgɔw tɛ sɔn manamana ko ma a tɛ k'u la i tɛ jɔnmaya k'u la n'o bila la ni fɛn sɔrɔ bila la ko bɛ ɲɛ fɛn jugu sɔrɔ o bɛ taa ni ko bɛɛ ye donc an bɛ yɔrɔ min na komi bi ne dalen b'a la k'a fɔ jamana in gɛlɛya ye min ye a gɛlɛyaba ye min ye maliyɛn banna tiɲɛ ma n'i ye tiɲɛ fɔ ko jamana jɔ k'i kelen tɛ jamana jɔ n'i ye tiɲɛ fɔ ko k'i b'a i b'u n'u ka sɔrɔ cɛ n'an bɛɛ y'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin maa si tɛ fɛ k'i tilen ni tilen kuma sera ne b'a fɔ n ko bɔn e k'i tilen ne bɛ n jɔ k'e ma filɛ ni jamana ko don ni bɛɛ gɔlɔnna jamana bɛ gɔlɔn fɛ donc don min na an bɛ don min na komi bi ne ɲɛ tɛ solution foyi la faamaya t'o la fantanya t'o la faamaw gɔlɔnnen don fantanw gɔlɔnnen don cɛ don bɛɛ gɔlɔnnen don bɛɛ de gɔlɔnnen don a namara kuma tɛ o ko jumɛn de bɛ se ka boloda walasa bɛɛ ka tilen mais an tɛ segin an yɛrɛ ma an ye min ye an bɛ segin o ma kɛ
mais malien donné nous ni mi de choroba va falloir ça ko do va faut ko le soudanais ko le avant 1960 au soudanais nous donné nous muna soudanais mali to yo soudanais to dilema mais ma soudanais akoro muye mo kleni mo ko te wole café karsa islamé ye chrétien o tout fode pour kleni bamana ku kleni kuti flafo ante se goma nan sigoma ni barakera ni sorokera soroka klat laturo mengalombe foyoro mina ka jotiki ka otake jalaki min jalaki lendo ko ke jotiki jamana be dlanjuko dalaw resor la ka chesiri jumew de ke ka dankari ulu ke walen na kito nyema ya la kera EDM yewo akera kito ministerial wo isera ka munde boloda wala saka mena EDM na ube to biko mena be to biko ministère au mamé ngane gon bora ministère la ne mamé journal la ga fo ko nyi warchu mamé journal la ga fo ko nyi contrat ko lon juin nyo signé oh obene wasaw ma bora place la wetien mais ko glem mamé de mamé ne be ala barkada amfana mamé no tienre do mamé ka fo ko klikle mo tarisi ko afen sebenga ko ka fo ko karsa ni ni ken ni na ko nyame ambi ni ngala ni ba o sigatena parce que ministère mindo mo ba kono ko ministère mangani do me ko baw de ba kono ko pele baw de ba kono awa nafulo ko kuma ka cha ko communication ko jugu al ne de ba fie bi a ministère ni ata abise kan nafulo mina do jamana kono ali ministère des finances to la do avant ne ovina parce que bi bien trabolo e fin minier nous va fo mako internet oh obe nafulo ani téléphone obe nafulo mina do jamana kono douane talado impôt talado financier fana talado ay ibu beta franjonga olu de beta menen feka abla ko blanco no c'est que sûr ne ba don ministère badedo ko ba be ka kono nga ma ba kono ko femisen no ima même ordre protocolaire la uta bla fo duguma ne pour la bla sans faire parce que na fo le sororo mais faut jamana mo be ka famu ya la ka donc fo ko ba de be ka kono donc asigi ka kuma ka an ne ko kera comme mo ta kalama abete mo ko kunga ne gon ma fenge oh mbela barka da lisa ma fenge mimba to ma bize ganja e ma fenge e chesi di fana wala sa ma fana kana fenge kito akon ma ken amakenyi na ko korofo famiana jie bebe ka Amerique président koro muye John Kennedy ka kuma kanke misali bae ali 600 ko janika jamana nyininga ka e munde ke yi ikanki yere nyininga folo ki ye munde ke ika jamana ye ne ko sangare koroba e sira ka munde ke ika jamana ye kito nyama ya nunkuna de ne wala dudo kono abe dokotoro ne de folo kera mo mi masonga dokotoro asrata memba do fendo kon mena peut-être mbas nya suro masa sirafe jamana akajayi tino ambe domina ko mbi ambala barkada e bisa ka fen suro ka suro dama dun ko no ne santan wolon vlade ke énergie la nyema soro ka soro ngado me nyeb minke mbodo nyore fe kumala sa beto biko o ke gunte foye ibla la responsabilité mi ka menenfa amano nere wafu na wo toke maro la wafu ko fatoke ka ko willa parce que cleaner kadinye parce que mbado soro be ke cleaner kono ni soro kera cleaner kono bebita soro be kan ki ka hake soro kono mais ministère yoroy ni min ko na kolosi département na administration ni te ma delika baraka administration fait ou fene to komandi mo be fencha mafuma ils sont incompétents ou beta ou donta bota ou ti foi donc ay administration privatisée o chama ne be fo mais mo ba kono hunu kun faralen ou kalanen do be kodon ou be baradon mais ou be siran parce que do mana bigita suko ni duje avec la carrière bas au chef ministre Djenyon à Djenyon secrétaire général conseiller chargé de mission amana ke fait directeur département nakadaye avec le conseil des ministres là ka décret boka faut ko ni tigiti ka baraka tukuni o bani on est tietiki ni ko te mara ko kuma la to da be abe da fo ite mara ni ko ke tietiki
ko be ko be fo ke tisira o nasro nega bigi nega signature de be ka ko do plan na o ibi méfier mo ko bisira donc jamana fo jamana kuno o ko nunu ga dabla parce que ni mo be barake peut-être que barake chuko tija o se ka ke o mais na be tienga iba do ko abe tien na be na fanya jamana e aba to mo ka barake mais ministère ou bien directeur ni e ba kuno ko mo ka jina tike abe sagola ay be favre de kete jamana ku bara donc ni minye ni kuma me jamana deun alisa qualité be mo be munun ka cha ou be kodo ou be sekula mais faut jamana re ka mo ka valeur do ka jamana deun atetoko ni mini soro minga ka doma ni mini place minga ka doma uga mo ka bara duma ku contrôler ni ake kanya e ka tanya fe ni ma ke kanya isi mbola ni mbara de be secteur privé là e mani ka entreprise da la ça e be soro riko ni e mo soro mimbe ki ka soro ka nagasi iba gen o te ga mais administration publique là o te ga ke o e fle ne sa ni e sini président o e doni do bene fe département na halna ti barala nengo mbage ci be boka na kulwa ko en toy o be ke o ono kera ne o tore o e be ga muere e be ga kiri jonti ke ni barake bali woreche e be un critique ni do vraiment nya ni koko karza wa foko do imbora ya kunu o target kudi e ka kuma nunu ba yira ka fo sangari ma cleni ma mumbe barafe anga fo ma cleni o tenye soro jamana yengono ay ya komandi jamana mo ya komandi fama ya komandi fantan yi mi chere ro ali fantan fana ay fantan vrai te tien fe o fantan wo ki ga l'état dama igana aboro tali intéressé ka dali madron 600 fama ko ki ka do lu ka dafe non e do e make ko do isa inya je na yi ngena babo be ke join 600 ay exemple de be di fama o de be exemple di ni nyimwa ya soro be exemple di e de kanga tien fo o comme dutiki de be tien fo parce que ni duden flabe nyona fu ka se mo ma mi se ka critique o ju dutiki be critique ka jotiki ta dama ka jalagi tiki dama ya fa be se ka boko fe nga ni tiete fo ko ngalontike bebe ngalontike ke donc amero mina kombi valeur mi tumana na foroko c'est des valeurs positives anga jamana valeur tiene de be força ni tien fora ya fa be deli maintenant ya inversé ko ya fa deli i jo eni ne be kala ne jotala ko ne ga ya fa deli e ga ya fa deli ne fe ou be ne ga ya fa ka soro tien ma fo o tenyana bo donc nyemo de be exemple dit ni nyemo exemple dit comment vous suivez ma fo comme ko chéri mo fo de mais au bout suit parce que bébé nyemo ko la fanga be nyemo de la mo de nyemo suanti ka fenda maka musaka dama pour ka se ka ko ke kanya ngana le maka kanya ko fe mo fo ne bula digi aywa Jean-Marie Idrissa Sangare anga wati be yini kana ko ambe kan 500 kata vers la fin feleni dabali jumebe ibolo ka fura soro anga jamana ka gele abawla munu be talike la kana balia la anga koron enfant fait kana fo anga chamanti enfant fait nimbe sekenjugu de ka barak sekenjugu ko mana mo labo bana manu seken donia te kalante soro erete alama mini no kiri nyuma no tetike bebi ta yene bo encore une fois ne eni ne bla nyona kiri matike kanya amanta yene bo chuka wurela o jamana en ko betene anga segi koma mime ben nafa andambe koro voilà ne ma shia ko fo ne ma dine ko fo mais imana ke dine o dine na imana bo shia o shia la klene abe animbela sa la dria be nimbela kosobe ikake dalakantigi o be nimbela kosobe o ni male be nyogon soro mina ikake tamasheki ikake bamana ikake senufo imana ke shia o shia nan ambe mi ba en caractériser nan tuguro no fe ambe nyesoro kola gele mi me jamana kono bi ya fo to na jamana chamanta ni akono fe la mais bibi na ina akele kunye minye mo to fo me tiere ma fo e be se ka akunere me ne bolo tiere ma fo we ko dabiri de
wagati o wagati dɔ bɛ bɔ k'i kun bɔ dɔ ta bɛ d'a ma o bɛ tɛmɛ dɔ wɛrɛ bɛ bɔ o kun bɔ o ta bɛ d'a ma n'an si ko la tiɲɛ tɛ fɔ o mais ni baara bɛ k'a ɲɛma ni sɔrɔ bɛ k'a ɲɛma minnu ni sɔrɔ ka kan olu ta ka d'u ma faamaw ka fantanw hakɛ dɔn ni kɛlɛ Mali tɛ nin jamana mɔgɔw tɛ mɔgɔ gɛlɛnbaw ye yan o Mali tɛ mɔgɔ gɛlɛnba ye koyi n'a y'a ta nin sɔrɔ a b'i sigi da la kuma wɛrɛ t'a la ni yɛrɛ misali la ni i ye nasɔngɔ di ka bɔ hali muso se k'i ɲininka k'e ma kɛ nasɔngɔ sɔrɔ i bɛ mun de nɔfɛ an tɛ mɔgɔ gɛlɛn ye o mais ni tiɲɛ kɛra ka mɔgɔw e ka jamana filɛ sisan e bɛ mɔgɔ former denmisɛnninw filɛ i b'u former i b'a f'u ɲɛna k'u kalanna ka sɔrɔ u ma kalan k'u bɛ kodɔn ka sɔrɔ u tɛ kodɔn n'i dɛsɛra ka baara dɔw ma o kuma bɛ ɲɛfɔ cogo di n'olu wulila ko baara t'e bolo k'a di e ma labɛn si kɛ mun na a bɛ to munumunu na ɲɔgɔn kɔ fo tiɲɛ de ka fɔ ni tiɲɛ fɔra n dalen b'a la jamana in potentiel min bɛ jamana in kɔnɔ baara ka k'a ɲɛ ma an bɛ nafolo sɔrɔ an bɛ fɛn sɔrɔ min bɛ jamana bɛɛ labɔ faamuyana ayiwa waati kɔni a sera sanga an bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ e bolomada yɔrɔ jɔnjɔn dɔ b'i i bolo mun b'a a yira k'a fɔ ko i bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalataw nata la yan'an k'an kɔ don jamana ɲɛmaaya ne bolo sisan Mali sera yɔrɔ min na sisan a bɛ dépend bɛɛ n'i ka qualité de la ni expérience don an ye dɔɔnin sɔrɔ jamana ko la ni kodɔn don an ye dɔɔnin faamu a ko la a tɔ ye mun ye tilennenya ladiriya bɛ tilennenya kɔnɔ a b'a kɔnɔ ne dalen b'a la jamana ɲɛmɔgɔ min bɛna suganti n'a ma kɛ mɔgɔ tilennen ye an bɛ to dingɛ kɔnɔ n dalen b'o la ne ye senma ye deuxième tour la misali la n'a bɛ fɔ min ma siɲɛ filanan e bɛna i kan di Ibrahim Boubacar Keita ma tuguni o y'a Ibrahim Boubacar Keita sera ye kɛ ne tɛ Ala ye ko dɔn ni maliyɛnw ye confiance d'a ma maliyɛnw n'u kungo dɔ kɛ o y'an bɛɛ kungo ye dɛ mais maliyɛnw n'u kungo dɔ mais kuma tiɲɛ ye min ye sini a ko k'a bɛ kɛ candidat ye mɔgɔ wɛrɛ ko k'a bɛ kɛ candidat ye maliyɛnw ka bɔ ka taa sugantili kɛ a ka cɛ bɔya siga tɛ maa si la tuguni ayi a fɔra a jɛlen fɔra k'a bɛ kɛ candidat ye n'a bɔra ni maliyɛn ye min suganti deuxième tour la n'anw ma sɔrɔ deuxième tour la ni min n'an tagabolo ye ka surun ɲɔgɔn na n m'a fɔ kelen don dɛ n'a ka surun ɲɔgɔn na n'an dalen b'a la ka fɔ i fana bɛ se ka nɔ bɔ jamana ko la an bɛ tugu nɔfɛ nka aw t'aw kan d'ale ma ayi an tɛ se k'o décider sisan min bɔra nin ye jamana de b'a na sanction de bɛna di a ma a kɛra sanction ɲuman ye o a kɛra sanction kolon ye o a bɛ sanctionner o de ye élection ye parce que hali san 5 kalifara ale la a bɛ wolo min na ni jamanadenw bɔra n'u ye min fɔ an tɛ n'o lamɛn maaw dun ko tako kelen don dɛ tako kelen o kɔni tɛ kuma ye tako kelen bɛ se ka kɛ cogo di ayi o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ ne ye campagne kɛ 2013 la maliyɛn hakɛ min bɔra Ibrahim nɔfɛ ne b'a dɔn i b'a dɔn kosɛbɛ caman ba mɔgɔw bɛ na campagne na u tɛ na t-shirt ɲini na u tɛ na fileni ɲini na u tɛ na foyi la hali wari u t'a ɲini dɔw tun bɛ na u b'a fɔ de ko poster bɛ yan affiche bɛ yan k'o tɛ yen a ko tɛ yen ko t-shirt bɛ yen k'o tɛ yen ko bɔn ko an taara anw b'a a tɔ b'anw bolo ne y'o de mɛn n y'a mɛn k'a mɛn kalo sanni wari tɛ mɔgɔw bɔra u dara la k'a fɔ k'ale de tun ye cɛ ye min bɛ se ka situation ɲɛnabɔ a mɔgɔ kelen ka bɔ kɛ n b'a fɛ n t'a fɛ o ye kuma caman de ye u ka bɔ ka taa u bolo n'u taara u bolo da ankiri la ka min suganti an m'an ta fɔ an m'an sigi k'o don kɔnɔ kuma kuncɛ laban jumɛn b'i bolo teliyala joona jɛna an ka nin jɛmukan in kuncɛ waati kɔni tɛmɛna kuma gɛlɛn tɛ ne bɛ maliyɛnw n b'a diden maliyɛnw fɛ u ka da Mali la u ka da u yɛrɛ la u ka da Mali la diɲɛ jamana bɛɛ dɔ bɛ yan k'u bɛ n'an dɛmɛ mɔgɔ bɛ ko a ye n'an ka wara faga a kun b'i yɛrɛ bolo ni maliyɛnw ma sɔn u yɛrɛ ye an ka da la k'a fɔ ko solution bɛ anw de fɔlɔ bolo tɔw bɛ se ka kɛ dɛmɛbaga ye an tɛ bɔ ko la n ye kuma minnu fɔ nin intervention na a bɛ kɛ baara kan mais baara kilenni a bɛ kɛ ladiriya kan n'an y'o kɛ n bɛ to ka kuma dɔ fɔ n ko ne dalen b'a la binkɛnɛ bɛ falen Sahel la ka sɔrɔ san ma na
parce que barka be jamana ni dalen bol kosɛbɛ aketo be kuma yen sala rasul Jean-Marie Idrissa Sangare Iniche an b'i fo dante foli mun na ini kamalenya ini cɛsiri alisa ayiwa balima Sherifla lajɛbaaw ni de bɛna dansi an ka bita in na sa an kɔni an b'a kan bɛɛ de fɔ aw ye kari wɛrɛ n'Ala sɔnna an bɛna wele bila maa wɛrɛ ma minnu fana bɛna babu dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna nin jɛmukan kelen in kɔnɔ mun tɔgɔ ye ko sans langue de bois aw ni ce aw ni baraji aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ